TV Jabarani filɛbagaw an bɛ sufɛ foli ta k'a lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na ayiwa sa an ka kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye aw bɛna ladɔnniya k'a fɔ ko farafinna worodugu jamana bɛɛ ka kɛnɛya minisiri tun bɛ kɛnɛ kan Bamako ka sababu kɛ u ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen telima ye a dabɔkun ye ka kuma coronavirus banakisɛ kunbɛn cogo kan a ɲɛmayaba bɛɛ tun bɛ an ka premier ministre bolo n'o ye Dr Bubu Sise ye n'o tɛmɛna ka bɔ bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛna ladɔnniya k'a fɔ ko jamana marako minisiriso ye kunnafoni jɛrɛba kɛ sɔgɔmada in na a dabɔkun ye ka ɲɛfɔli kɛ u kɛlen n'u ka fɛɛrɛ min bila sen kan wasadenw ka kalafili hukumu kɔnɔna na bi ye février kalo tile 14 ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o ye Saint Valentin ye diɲɛ seleke 4 na malidenw kɛlen don k'o bila minɛn jumɛn de kɔnɔna na a faamuyalen don cogo di walawala na kɛ aw ye bi don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna na ayiwa sa ɲɛ ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara misɛnmani caman kan an bɛna min lase aw ma bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na bonya ale ni faamuyali kɔnɔna na aw y'aw bisimila. Sɛngɛnbali ɲinanbali an bɛ aw bɛɛ kelenkelen fo aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na aw minnu ye NEF TV Jabarani suganti yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ni timinandiya ayiwa sa i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni bakurubaw la cogoya min na farafinna worodugu jamana bɛɛ ka kɛnɛya minisiri tun bɛ Bamako ka sababu kɛ u ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen telima ye a dabɔkun ye ka ɲɛfɔli kɛ coronavirus banakisɛ kunbɛli cogo kan san'a ka don anw ka jamana kɔnɔna na a lajɛba ɲɛmaya tun bɛ anw ka premier ministre Dr Bubu Sise bolo kɛnɛ kan Awa Adama Kulibali fo ka taa se Umar Traore ma olu fana tun bɛ u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Bamananw ko dalen na ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye o hukumu de kɔnɔ ni sigika kuma belebele in kɛra sɔgɔmaden in na CEDEAO jamana minisiriw fɛ minnu sigilen bɛ kɛnɛya koɲɛw kunna walasa ka kunbɛntogoyaw labɛnw ani jaabiw fɛsɛfɛsɛ banakisɛ kurabɔlen in kan n'a bɛ wele ko coronavirus. Chinois ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ Zhou Liyin o y'a jira k'a fɔ ko nin banakisɛ in kɛlɛli ye diɲɛ seleke 4 bɛɛ ka kɛlɛ de ye k'o de la k'a b'a ɲini farafinna jamanaw bɛɛ fɛ u bɛɛ ka u kunkan bɔ ni k'u dɛmɛ jɛɲɔgɔnya sira fɛ coronavirus kɛlɛli bolo kan a ka kumaw la a y'a ɲɛfɔ an ye fɛnɛ k'a fɔ k'u ye baarakɛminɛn di farafinna duguw bɛɛ ma u ka lasigidenso bɛ yɔrɔ minnu na yaasa u ka se ka jateminɛw ani sɛgɛsɛgɛliw kɛ pankurunin jigikɛnɛw kan mɔgɔw la minnu sen sera Chine dugukolo kan dɔgɔkun 2 tɛmɛnen kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ jɛkulu min sigilen bɛ farafinna woroduguyanfan kɛnɛyaw kow ɲɛnabɔli kunna o ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin kumaɲɔgɔnyali kɛnɛ sigili la k'a bɛna kɛ sababu ye ka coronavirus kunbɛntogo a lakodɔnni joona a n'a sɛgɛsɛgɛli fɛɛrɛw sigi sen kan ko hali n'a ma se farafinna fɔlɔ k'a ka kan jantowalew ka ɲini a la kabini sisan o tun ye Professeur Stanley Okolo ka kumaw ye bakurubaya la. Akilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin lajɛ in akilina taba ye Mali kɛnɛya minisiri de ye wa a taara coronavirus banakisɛ de juguya la o min yera décembre kalo tɛmɛnen na Wuhan dugu kɔnɔ Hubei mara la Chine jamana kɔnɔ. Ni lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen telima kuncɛlen anw ka ciden ye kuma barani tɛngu anw ka kɛnɛya minisiri la n'o ye Michel Sidibe ye a taara ɲɛ ka ɲɛfɔli kɛ anw ye coronavirus kunbɛn cogo kan o kɔfɛ a da sera Mali kalandenw ka lahaliya kan Chine jamana la an k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. Parce que n'i y'a ye k'a fɔ bi an ka CEDEAO ministres bɛɛ wulila ka na u nana fana de parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ ka espace d'où mun bɛ se k'o permettre ka baara kɛ ka ni virus in kunbɛn u nana parce que virus in aw yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ kelen ko tɛ aujourd'hui a bɛ Chine mais a bɛ jamana 18 de la bon a ma se Afrique fɔlɔ an bɛ Ala tanu mais an kun bɛ fɛ k'o de kunbɛn bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ni virus bɛ yen nɔ i t'a dɔn a bɛ don tuma min na et puis a bɛ yɛrɛkɛ cogoya min na donc ninnu bɛɛ nana bi an bɛna hakili fara ɲɔgɔn kan
k'a dɔn an b'a a coordination kɛ cogoya min na ɲɔgɔn fɛ an bɛ bɛn ka kumaw fɔ ka se ka information tila ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na an bɛ se ka aussi an ka laboratoire système renforcer cogoya min na pour que ni a kɛra fɛn ye an bɛ se ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni virus in bɛ yan n'a tɛ yan donc vraiment ka n bɛ fɛ ka vraiment u bɛɛ fo parce que ka bɔ jamana 15 la ka na tile 3 kɔnɔ an bɛnna la ani CEDEAO mɔgɔw k'a fɔ ko an ka kan ka nin kɛ sisan donc o kelen kana ta o bɛɛ ye bonya de anw bolo donc an bɛ fɛ ka bana in kunbɛn de bana in ye fɛn ye a man ka s'anw ma n'a nana fana an ka kan ka mun kɛ pour que k'a kunbɛn an ka kan k'o kɛ mun kun bɛ ne na siran kosɛbɛ o ye an kana préparer mais an y'an jija an ni chinois bɛ kuma don o don mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ chinois jamana na an b'u tɔgɔ dɔn an sera ka température bɛ se ka ta cogoya min na an y'o bɛɛ ɲɛnabɔ o bɛɛ bɛ yɔrɔ la bon sisan an ye yɔrɔ dɔw fana labɛn ni ala y'a kɛ an tɛ ala deli o la mais ni ala y'a kɛ mɔgɔ kana a bana in b'a la an b'a dɔn an bɛ se k'u bila yɔrɔ min na pour que u kana se ka bana in yɛrɛ kɛ mais mun yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ o ye le fait que sisan an b'a dɔn kosɛbɛ an ka kan ka mun kɛ donc comme an b'o dɔn an y'o vraiment o b'a hakili sigi o b'a hakili sigi kosɛbɛ et puis ala ye don o don dan an b'a essayer ka kuma an ka maliyɛn minnu fana bɛ Wuhan an kana ɲinɛ o kɔ écoleden 54 de bɛ yen denni yɛrɛ mun kumana video la ne yɛrɛ kumana fɛ n bɛ kuma fɛ tile 3 o tile 3 bon an ye comité sigi pour que ka se k'a dɔn mun b'u la n'a sɔrɔ u ka situation ka ɲi ni mun b'u jɛ ani gouvernement mun bɛ bɛn an b'a kuma la an y'a kuma kɛ conseil de ministre la et puis bon an ka ministre mun bɛ étranger minnu bɛ an ka maliyɛn minnu bɛ kɛnɛ ma olu ka ko la olu fana bɛ k'a lajɛ mun ka kan ka kɛ pour que ka se k'u dɛmɛ. Wasadenw ka kalafili bolodalen no ka bila marsi kalo tile 29 ma an ka jamana ale kɔnɔna na o de okumu kɔnɔna na jamana marako minisiriso ye kunnafoni jɛrɛkɛ sɔgɔmada in na yaasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka fɛɛrɛ bolodalen ale kan kalafili kɛ ko ɲuman kama ko kalatala ma miliyɔn 7 ni kɔ de makɔnɔnen do ni kalafili na Aminata Daɲɔ fo ka taa se Bakari Kone ma olu tun bɛ kɛnɛ in kan u y'an sama min na 9TV tɔgɔ la an ka ɲɛmada o fɛ. Sigikafɔba mun kɛra an ka jamana kɔnɔna na n'an k'a ma ko dialogue national inclusif laɲini caman de kɛra a kɛnɛ kan laɲini ninnu dɔ la kumaba kelen kun ye ka wasaden kalafili kɛ n'o ye ka député bulon falen sanni mɛ kalo tile 2 nata cɛ ni kunnafoni di jɛrɛn tun bɛ tali kɛ o la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛɛrɛ minnu sigilen no sen kan kalafili in kɔnɔna na n'a bɛna kɛ marisi kalo tile 29 nata la ani ka ɲɛfɔli kɛ yɛlɛma minnu donna sariya sɛbɛn kɔnɔna la. Fɛn fila sariya kisɛ min b'an bolo an y'an sinsin o kan k'a ɲini k'a fɔ élection kalafili fɔlɔ ka daminɛ marisi kalo tile 29 ani an ye lasigiba min kɛ n'an b'a fɔ ko dialogue national olu y'a laɲini k'a fɔ fo assemblée ka falen yanni mai kalo tile 2 cɛ. O laɲini kama o de kosɔn an ye kunnafoni dilaw an y'aw wele ka n'aw lasigi ka kunnafoni di aw ma walasa labɛn fɛn fɛn kɛra depuis kuma in fɔra fo bi a ka se o kunnafoni dɔn ka kunnafoni jɛnsɛn kunnafoni nafamaw ka se ka aw fɛnɛ ka an profiter aw fɛnɛ ka sigi aw fɛnɛ na ka kunnafoni lase maliyɛn bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ sen bɛ don kalafili in na a kɛra parti politique ye o a kɛra indépendant ye o a kɛra société civile yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ ka kalafili in faamuya donc aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔn lase u ma donc an y'a ye k'a fɔ fɛn fɛn kan ka kɛ o de kosɔn lasigi in kɔnɔna na an y'a ɲini k'a fɔ sini mɔgɔw ka na u ye minnu kɛ u ka se k'o ɲɛfɔ ministère de l'administration territoriale olu bɛ kalafili ko kunna olu fana ka mɔgɔw ka se ka ɲɛfɔli k'a kan délégation générale aux élections o ɲɛmaa fana ka se kɛnɛ kan u ye labɛn min kɛ n'an y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la fɛn minnu kan ka kɛ o ye an ka se ka liste électorale kalafili bɛ kɛ papier min kan mɔgɔ hakɛ min kan ka kalafili kɛ an ka se k'o dɔn. U y'a yira k'a fɔ ko u ka baara kɔnɔna na k'u ye gɛlɛya caman de jate minɛ. Gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye min ye u y'a yira na k'a fɔ n'an y'a ye élection présidentielle de 2018 la u tun y'a yira k'a fɔ ACCR minnu bɛ don bureau kɔnɔ ka kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ka dɔ di fanga minnu bɛ fanga kan fɔ ka mɔgɔ kelen d'u ma minnu tɛ fanga kan fɔ fanga sinaw ka mɔgɔ kelen d'u ma an dun y'a ye k'a fɔ élection député kalafili na fanga sina côté minnu bɛ fanga nɔfɛ o tɛ yen parce que i bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ bɛ liste kelen ka yɔrɔ dɔw la donc o ko bɛ dilan cogo di
hakili la ministre y'a yira k'a fɔ an bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ u bɛ se ka dilan an ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn k'o la u y'a yira fana k'a fɔ procuration sira fɛ k'a fɔ procuration ka ca donc an k'a lajɛ procuration ko bɛ se ka dilan sariya kɔnɔ cogo min na min b'a to mɔgɔw tɛ se ka dantɛmɛ wale k'a la u y'o ɲini donc gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'o yira la hakili la fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ ka se k'u gɛlɛya u bɔ mɔgɔw kan mais ni an ye laseliw jateminɛ parce que mɔgɔw bɛ siran mun fana ɲɛ o ye insécurité lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ mais an y'a ye bi k'a fɔ fɛn fɛn kan ka kɛ ka se ka élection in kɛ basigi la ɲɔgɔn faamuya la sigikafɔ la o siraw bɛ an b'o kan parce que gɛlɛya damadɔni tun sɔrɔla hali an balima minnu bɛ kɔrɔn fɛ ni olu tun y'a fa ka bɔ sen ta la ministre y'a jira k'a fɔ o sigira o kuma na u y'a jira k'a fɔ o se ye mun ye u bɛ se k'o kɛ. Gouvernement kumalasela minisiri ka fɔ la maa 7,000,000 n'a kunkanfɛn olu le kan ka kala fili minnu tilatilalen don kalafiliso 22,000 ani 145 ni ɲɔgɔn cɛ. Délégation générale des élections y'a jira sisan k'a fɔ o papier sera ale ma ale y'o papier labɛn k'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ ale ka jateminɛ na yann'a ka tila baara bɛɛ la ni an ye jateminɛ kɛ c'est que kalafili mɔgɔ minnu kan ka se ka kalafili kɛ u bɛ t'i jɔ maa 7,000,000 ani dɔɔnin na mais o y'a ye yanni a ka labɛn bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ ka se sini mɔgɔw ma olu ka fɛsɛfɛsɛli bɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ fili ma k'a la mɔgɔ si tɔgɔ fila t'a la sabagatɔw fana tɔgɔ t'a la mɔgɔ minnu fana ɲankina sariya bolo olu tɔgɔ bɔra la. A ye wele bila kalafililaw wasadenw ani kalafiliko baarakɛbaa bɛɛ lajɛlen ma walasa danaya bɛ se ka to u ni ɲɔgɔn cɛ. mɔgɔ caman ye liste déposé an bɛ se k'a fɔ élection in mɔgɔw b'a kan mais gouvernement kan ka mun kɛ walasa a ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ a ka kɛ basigi kɔnɔ gouvernement fana y'o siraw ta mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka siran a la an b'a ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ an bɛ se ka min kɛ bi o ye ka nin élection in kɛ minnu bɛ k'a fɔ ka élection bɔ a ma ni élection bɔra a ma an bɛ assemblée min sigi donc an ka da ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu bilalen bɛ baara la k'a fɔ ka élection kɔlɔsi n'o ye CENI ni délégation générale ni ministère mɔgɔw ye an ka da ɲɔgɔn na ni bɛɛ k'i sen don a kɔnɔ mais kɛrɛnkɛrɛn n'an kan ka welekan bila an bɛ welekan bila kunnafonidilaw de ma olu k'i jilaja kunnafoni jɛlenw kunnafoni fɛsɛfɛsɛlenw kunnafoni nafamaw u k'o di a kan an kana ɲɔgɔn ja labɔ ka ɲɔgɔn na siran ka jamana bila sira wɛrɛ kan parce que nin kelen de bɛ se k'a to n'an sera ka élection kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ o de bɛ se k'a to an b'a fɛ ka yɛlɛmaba minnu don an ka jamana taabolo la ni o de bɛ ka gɛlɛya don min politique baara la ani jamana taabolo la an bɛ se k'o kɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kalafili baara musakaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa i jɔ fo sefa wari miliyari 16 n'a kunkanfɛn bɔɲɔnko la. Alisa wasadenw ka kalafili gafeba hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲinina Amadu El Konake ale ni ɲɔnɔkaw ka wasaden n'o ye Honorable Belkoba olu masalala a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka fɛɛrɛ bolodalenw kan fo ka taa se a bɛ wele min lase kalatalaw ma an ka ka lasew lamɛn. N hakili la an y'an jɔyɔrɔ fa wasabulon commission de défense kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya caman yera ni gouvernement cɛ nka o bɛɛ n'a ta n'i y'a ta k'a lajɛ an y'an jɔyɔrɔ fa o kɔnɔna na ani jɔyɔrɔ filanan min tun bɛ na wasabulon kɔnɔ n'o ye min bɛ wari bon kunna o dan kan an y'an jɔyɔrɔ fa o fana na anw ta tɛ ka sigi bureau kɔnɔ ten anw taamana jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya bɛ maa minnu kan k'olu ɲininka ani ka fura ɲini a la an sera sɔrɔdasiw ma k'u lamɛn gɛlɛya minnu b'u kan an ye caman ta ka bɔ o la u bɛ don min na bi a ka fisa ni kunu ye G5 jamana 5 fana ye sugandi k'an kɛ u ka commission de défense ɲɛmaa fana ye o fana na n ye jɔyɔrɔ fa maa kelen tɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ne hakili la n ye n se kɛ ɲɔnɔkaw ye n ta k'an kɛ cɛbɔ ye ka sɔrɔ n yɛrɛ tɛ yen n b'u fɔ o la gɛlɛya minnu bɛ ɲɔnɔkaw kan an b'u kalama n'o dɔ ye u ka sɔrɔ sira caman jɔlen don ani waati laban in na kɔmiba min kɛra ɲɔnɔ jamana kan n'o ye commissaire Bonɛni a nin na o gɛlɛyaw bɛ hali sisan wele min bɛ n bolo ka taa ɲɔnɔkaw yɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɔnɔkaw ka ɲɔgɔn minɛ kalafili bɛ ko min i n'a fɔ tulonkɛ de dɔ bɛ taa ɲinɛ san wɛrɛ maa wɛrɛ fana bɛ se ka taa nka tin min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o ye badabada tin de ye
ko kɛra min kɛra ka tɛmɛ an ka tɛmɛ olu kan an ka ɲinɛ olu kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ɲɔnɔ bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. D'abord que les gens se pardonnent. O kɔ an ka kunnafoni ɲinina ye kuma barani tɛnkun fana Honorable Mahamadou Lamine Wagela n'ale ye cɛbɔ ye kalafili nata la a ye ɲɛfɔli kɛ anw ye a ka baara bolodalenw kan min bɛ kɛ sababu ye ka banaba cercle n'a laminiw yiriwa an ka ɲɛfɔliw lamɛn. Élection min bɛ sen na a dabɔra de pour que basigi kana jamana kɔnɔ jamanadenw ka se ka bɛn kelen ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ élection ni a ka tɛmɛ hɛrɛ la ani baden na jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka kan kelen fɔ pour que gɛlɛya min b'an ka jamana kan n'o ye insécurité ye o bɛ se ka ban cogo min na 2013 u y'anw sugandi pour que an ka se ka u kunkanko kuma fɔ o laɲini kɔnɔna na an se ye min ye an y'o kɛ san 6 in kɔnɔ san 5 kun don komi prolongation kɛra wagati dɔɔni farala an kun prolongation fɔlɔ kɛra 6 mois ye prolongation filanan kɛra 11 mois ye donc an y'an seko kɛ ni ala sɔnna ma fɛnɛ ni min bi sen na ni ala y'an garijɛgɛ la toujours an bɛ continuer ka faamaw deli u ka se k'an dɛmɛ an ka localitéw la gɛlɛya minnu bɛ an ka population kan a ka se ka wuli n'o fɛnɛ bɔra yen nɔ député ka baara tɛ sira dilan ye i ka baara tɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ ye i ka baara tɛ nin si ye nin bɛɛ ye maires ni gouvernement ka baaraw de ye mais i ka rôle ye min ye o ye de venir plaider ka na i makasi gouvernement da la nin gɛlɛya bɛ n ka maaw kan a ye n dɛmɛ a gɛlɛya ka se ka wuli o ye i ka rôle fɔlɔ ye i ka rôle filanan ye min ye i yɛrɛ fɛnɛ bɛ baara kɛ i bɛ dɔɔni min sɔrɔ i k'i jija i ni mɔgɔw ka jɛ a la ni gɛlɛya bɛ min kan n'a nan'i fɛ karisa ni gɛlɛya bɛ n kan i seko ye min ye tubabukan na a bɛ fɔ social o kan ka kɛ député bɛɛ lajɛlen taalan ye. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko cakɛda min sigilen don denmisɛnninw kama minnu ka kalan danna sira la n'o ye Institut National d'Ingénierie de Formation Professionnelle bakurubaya la INIFORP u y'u ka ladala lajɛ tako 7 kɛ sɔgɔmada in na Bamako. A ɲɛmayaba bɛɛ tun bɛ anw ka minisiri bolo min ka baara ɲɛsinnen don baarako ale ni lakɔkɔli ma n'o ye Jean-Claude Sidibe ye. A kun ye ka san 2019 baarakɛlenw ɲɛfɔ fo ka taa se san 2020 baara bolodalenw fana ɲɛfɔ. Idrissa Badimi fo ka taa se a ka jatala Baɲɔn Jɛnɛpo olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kan u y'a sama min na an ka ɲɛmada u fɛ. L'uniforme maaw ka bi lajɛrɛ bɛ kɛ u ka lajɛrɛ tanko 7nan ye min bɛna tali kɛ u ka san 2019 baarakɛlenw fɛsɛfɛsɛli la ani ka taa se san 2020 baaraw bolodali la. O de hokumu kɔnɔna na u ɲɛma n'ale sɛlɛn na mɛga ye ale da sera u ka san 2019 baara kumabaw ma. Baara caman kɛra baaraba caman ala kumaba ye min ye a fɔ ma ko référence de formation de certification o ye gafe n'a sɔrɔ ni bɛ fɛ ka denmisɛnnin kalan sisan u de ye kalan na gafe dɔ kan bɛɛ kan ka o gafe de matarafa an b'a fɔ o de référence de formation an y'o référence 13 de dilan salon o bɔlen kɔfɛ salon fana an ye formation caman kɛ denmisɛnninw formé la sufurula ye denmisɛnnin 200 an y'o formé sufurula ye o formation misimara b'a la construction métallique o b'a la antenne dilan o b'a la a ka fɛn fana bayɛlɛma a bɛ fɔ o ma agro alimentaire o fana b'a la donc an ye kalo 3 de kɛ sufurula ye salon olu formation na bon kɔfɛ fana effectivement
minnu bɛ denmisɛnninw dege baara la a fɔ ma maître d'apprentissage an y'o caman former Segu karamɔgɔ minnu fana bɛ centre la kalanso kɔnɔ an y'u fana former walasa kalan bɛ kɛ cogo di denmisɛnninw kunna bon fana kɔfɛ gafe dɔ ne b'a fɔ ko référenceur o référenceur dɔ tun b'an bolo an fa bayɛlɛma k'a kɛ bamanankan na parce que bɛɛ tɛ se ka tubabukan kalan donc bayɛlɛmani an y'a bayɛlɛma k'a finaliser k'a ban pewu o kalansen 33 o bɛ yen bi an bɛ se ka di kalanfaw ma minnu balo kalan kɛ o bɛ se ka utiliser donc kɔfɛ n b'a di denmisɛnnin kalan sisan an fɛ a fɔ fɛn dɔ bɛ yan ko guide ye min ye o ye gafe de ye min bɛ se ka di denmisɛnninw ma u to kalanso kɔnɔ ou bien n'u bɔra kalanyɔrɔ u ka so u bɛ se ka kalan k'a lajɛ effectivement est ce que min ka taa ɲɛ o tɛ ka taa ɲɛ o guide fana an y'o guide dilan corps de métier 7 la o fana bɛ yen. nin kɛnɛ kan an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don baarako ma n'ale Jean Claude Sidibe ale tun bɛ kɛnɛ kan a sɛwara ni nin cakɛda in ka baara kɛlenw ye. baara kɔni kɛra a ɲana nka an bɛ se ka dɔ kɛ ka tɛmɛ nin kan an ka nin laɲini ye min ye san kura min daminɛna an ka se ka baara kɛ min ka bon n'o ye mun ye an bali ka baara bɛɛ kɛ an ka wari caman bɛ mɔgɔw la mɔgɔw ma kan wariw sara ka to ani privé bɛ baara kɛ ani état fana bɛ wari min di o ka dɔgɔ donc an ka laɲini ye min ye sisan état ka dɔ fara a ka dita kan ani an fana kɛ se k'an ka juru kani mɔgɔw la n'i y'a jateminɛ denmisɛnnin caman bɛ yen minnu ma taa école la ou bien u taara école la u kɛra dansarala ye olu ka baaradegi anw de bɛ o bɛɛ assurer minnu fana bɛ olu dege baara la uniforme de b'u dɛmɛ olu fana ka formation kɛ ayiwa n bɛ se ka foli kɔni kɛ luxe dev ye o de b'u dɛmɛ ɲina ka baara caman kɛ. k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana minisiriso caman kun ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan walasa u ni nin cakɛda in bɛ se ka hakilina falen kɛ cogoya min na baara min bolo dalen don san 2020 kɔnɔna na o bɛ se ka ɲɛ cogoya min. bi ye février kalo tile 10 ale ni 4 ye diɲɛ seleke 4 la bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye fan bɛɛ la bi ye Saint Valentin don ye i n'a fɔ aw caman bɛ a kalama cogoya min na nka malidenw yɛrɛ kɛlen don k'o bila minɛ jumɛn de kɔnɔna na a faamuyalen don cogo di an ka jamanaba in kɔnɔna na an ka Aminata Daɲɔ a n'a ka jatala Bakari Koni lamɛn olu ye wulikajɔ kɛ a ko la an k'u ka laseliw lamɛn. Février kalo tile 14 n'an k'a ma ko Saint Valentin ale bɛ ɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 bɛɛ la san o san o de hokumu kɔnɔna na an ka jamanadenw fana bɛ don in ɲɛnamaya hali ni maa caman de bɛ n'o t'a kɔrɔ dɔn wa u yɛrɛ t'a dɔn kun min na a bɛ ɲɛnamaya. Saint Valentin ne se k'a fɔ ne bɛ a fɔ fɛn kelen min don mais n kɔni b'a dɔn kanuɲɔgɔnmaw ka fête don don. Saint Valentin caman kɔni bɛ cadeau feere la an dɔrɔn fɛn sugu kɔni don. maa dɔw ka fɔ la Saint Valentin tɛ dɔrɔn ka cadeau di i kanuɲɔgɔnw ma walima i furuɲɔgɔnw nka maa minnu ka di ye kosɛbɛ i n'a fɔ i bangebaw. mɔgɔw b'a fɔ ko kanuɲɔgɔnmaw ka fête don ya an bɛ feerew kɛ mɔgɔw bɛ cadeau san u b'a emballer o caman yɛrɛ fana b'a fɔ hali ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ c'est un plaisir juste une gratitude quoi i bɛ se ka cadeau san ka di hali ka cɛkɔrɔba ma ou bien ka musokɔrɔba dɔw b'a di u cɛ ma dɔw b'a di kamalen ma bon a bɛɛ b'a la. Alde Bamako sugu maaw y'a yira k'a fɔ ko nin seli in ka di u ye kosɛbɛ sabula ko sanniba bɛ kɛ u kunna wa ko feerefɛn suguya bɛɛ bɛ san yɔrɔ in na. Fɛti diyara yɛrɛ de sanni bɛ ka k'an kun tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyalen don Ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ la Ala k'an bɛɛ n'a cogo ka sumunkan bɛɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin don in kan ka ɲɛfɔ maaw ye ka walawalali kɛ walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kan. Diinɛ ko kibaruw la bi don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Alimam Abdulayi Adam Tarawele n'ale bɛ wele ko Bare ale bɛ mawuludu seli ɲɛnɛmaya san o san o de hukumu kɔnɔna na ɲinan ta bolodalen n'o k'a bila sini sibiri la Bamako kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛna kɛ Korofina balontan terrainba la o labɛn kama an n'a masalala a ye ɲɛfɔli kɛ anw ye mawuludu yɛrɛ ye min ye fo ka taa se u ka sini baara bolodalenw kan an k'a ka laseliw lamɛn Baɲɔ Jɛnɛpo ka kuma barani ɲɛfɛ. Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale bangara ka bɛn wagati ma n'o ye dɔnbakalo tile 12 ye donc n'o wagati sera silamɛw bɛ ɲɛnajɛ kɛ ka wajibiw kɛ ka bilasiralikanw kɛ ka dɔn rasulu min cira an ma an tun bɛ kunfiya dibi la an tun bɛ filankɔfɛya dibi la ale de kɛra sababu ye ka diɲɛ bɛɛ bila yelen na donc ni ale bangeli wagati sera an tun b'a kɛ Mali kɔnɔ yan a su a n'a tile ka sisan o bɔra la mawuludu kɔni a b'an bolo
ni a wagati sera chaque semaine i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ ta bɛ kɛ chaque semaine i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ ta bɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ ka ala fo ka ala barikada ni ala kɛra nali ye k'a fɔ a nali diyara an ye an tun bɛ fili la a kɛra sababu ye k'an bɔ fili la donc o yɛrɛ de ye mawludi ye bon a n'a nafa de fana bɛ ɲɔgɔn na ni ala y'a yira na min b'an bolo k'a fɔ mɔgɔw ye o ye rasul sallallahu alaihi wasallam jogo min kun b'a la k'o lakale mɔgɔw ye an yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ k'a ladige dɔw la cogoya min na ala belebeleba kun ye mun ye o tun ye sabali ye hali n'i sen da ale sen kan a bɛ de bɛ tila ka yafa ɲini fɛ tuguni n'i ma kɛ ale fɛ ale yɛrɛ bɛ k'i fɛ donc jogoba minnu fɔra a la ka olu lakale an fana ka se ka dɔw tɔmɔ olu la ala ka jɛn kɔnɔna la hali n'an ma se k'a bɛɛ kɛ an seko dɛmɛra an b'o k'a la inshallah o de b'an bolo k'a fɔ jama in n'ala sɔnna ma. Ayiwa sa ni de bɛna dan sigi an ka bi kunnafoniw la minnu farala ɲɔgɔn kan Nef TV ɲɛmaya so ale ni fasiri jama ka bolo di ɲɔgɔn sababu la k'a lase aw bɛɛ kelen kelen ma ka kɛ ni bi février kalo tile 10 ale ni 4 san 2020 ye. Ayiwa sa an bɛ dugawu kɛ ala ka su hɛrɛ di anw ma k'anw lakana aw bɛɛ bonne fête de Saint Valentin.